Irisiw bɔra ka Américains accusé anu ka pharmaciw k'a fɔ ko Covid min tɛmɛna bana in sababu sɔrɔla Américains de la ko Américains de bana in fabriqué k'a bila diɲɛ ɲɛfɛ. Maa minnu impliquelen don a la u nan'u tɔgɔw fɔ ko Hillary Clinton ani Barack Obama ani Joe Biden ani George Soros k'a fɔ ko ninnu de acteurs ye minnu ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa bana in bɛ se ka na cogoya min na walasa Amérique ka puissance ya u bɛ se k'o fanga bonya cogoya min na. Baw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Américains bɛ ka jigin dugu ma donc toujours Américains bɛ diɲɛ bila gɛlɛya dɔ de kɔnɔ walasa olu bɛ fura minnu créer bɛɛ ka boli o furaw nɔfɛ. O la Rusiw ko justice ka kɛ nin ko in na ko sabula Américains y'a dabɔ a kama de ka banaw créer ka virusiw créer minnu bɛ na ni bana in ye ka tila ka u dogo a kan ka sɔrɔ bana yani bana yɛrɛ ka bɔ a furaw dilannen kun b'u bolo ye. Rusi ambassade min bɛ Amérique o taara ka taa rapport dɔ déposer Nations Unies la rapport in bɛ bɛn page 2000 ma. Rapport in bi bɛn kalo 18 min tɛmɛna o koɲɛw a recherche ana a koɲɛ bɛɛ ka Rusiw yɛrɛ prévu min sɔrɔ. Rusiw y'a yira k'a fɔ k'a prévu bɛɛ dafalen bɛ rapport in kɔnɔ k'a déposera ni Nations Unies ka sariya ni kiiri ta ka Américains sɛgɛrɛ. Rusiw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Ukraine ni frontière yɛrɛ la Rusi ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ k'o wale kelenw de kɛ u bɛ ka essayer ka armes biologiques dɔw fabriquer armes biologiques minnu n'u bɛ fɛ ka dankari Rusi jamana yɛrɛ la. Nin bɛ mun yira an na k'a fɔ ko ni occidentaux ninnu ma faga t'u bolo foyi ye waati min na u ka intérêt bɛ sɔrɔ. An b'a jate minɛ ma miliyɔn hakɛ joli sara nin Covid in sababu la. OMS ye rapport min bɔ ɲina rapport in b'a yira k'a fɔ ma miliyɔn 7 o de nin tora Américains ka nin Covid in fabriqueli la. An ka jate minɛ nafolo hakɛ hali n'i y'a wari hakɛ jate minɛ i b'a dɔn k'a fɔ a ka bon hakili ma jango a haramaden hakɛ. Américains ka nin plan in dɔrɔn ma miliyɔn 7 de faga walasa Amérique ka fanga min n'a ka puissance ya min bɛ o bɛ se ka sinsin diɲɛ kɔnɔ cogoya min na dɔrɔn. O la ni Rusi jamana tɛ an ɲɛ tɛ jamana la diɲɛ na min bɛ se ka nin tiɲɛw da kɛnɛ kan. Hali sini mɛn ni mɔgɔw bɛ sini tɔgɔ fɔ sini tɛ fariya ka nin tiɲɛ nasɔn da kɛnɛ kan tellement que u bɛ siran Américains ɲɛ. K'an bɛ yɔrɔ min na grâce Rusi ka nin action in Amérique population yɛrɛ bɛ k'u ka gouvernement ɲininka sisan u ka explication di nin koɲɛ ninnu kan. Rusiw ka prévu ye dɔwɛrɛ ye jumɛn ye tuguni prévu dɔwɛrɛ ye jumɛn ye tuguni nin ko in na an n'a ye k'a fɔ depuis Covid in tɛmɛna maaw ka saya kun bɛ ka caya ka sɔrɔ Covid in yɛrɛ tɛ maaw taamatɔ bɛ bin u yɛrɛ ma u bɛ sa Europe jamanaw kɔnɔ an n'o caman ye an n'a caman ye sportifuw la terrain kɔnɔna na ani basket kɛyɔrɔw ni fɛn bɛɛ la k'a fɔ hadamadenw o ɲɔgɔnna kun ma deli ka ye u taamatɔ de bɛ bin u yɛrɛ ma occidentaux ka jamana kɔnɔ a n'a ye k'a fɛ tuguni autopsie dɔ nana kɛ autopsie min nana jɛya k'a fɔ ko maaw ma kun bɛ bin a yɛrɛ ma ka sa a bɛɛ maa de ye minnu y'u ka vaccin ninnu kɛ u yɛrɛ la donc o min ye prévu min b'a yira k'a fɔ ko vaccin ninnu de ye hadamadenw faga u ye vaccin minnu kɛ wari kama ka tila k'a kɛ k'a dabɔ kama hadamadenw ka sa ko parce que olu bɛ fɛ ka dɔ bɔ diɲɛ na hadamadenw na diɲɛ kɔnɔ ko baw maaw ka ca an bɛ taa 8 milliards de personnes la olu bɛ fɛ ka dɔ jigin ka bɔ o la o de la Rusiw ye nin prévu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa Nations Unies la k'a déposer